an bɛ Tchad situation pratiquement an y'a bɛɛ ɲɛfɔ. Donc population murutilen bɛ Tchad bi an bɛ wagati min kɔnɔna la. U ka muruti a sababu fanba ye depuis denkɛ san 2 dira ma population ma se k'a faamu. San 2 dira ma France kɛlen bɛ k'i ɲɛ ci a kan. San 2 dira ma France ma kuma. San 2 dira depuis denkɛ ma ko wa k'a bɛ se k'i présenter élection présidentielle la. Donc peuple tchadien m'a faamu, peuple tchadien u bɔra u ye manifestation kɛ. An bɛ min kalama mɔgɔ caman de bɛ ka sa, su caman de bɛ ka bɔ. U ka dɔgɔtɔrɔsow bɛ ɲini ka fa. Nin bɛɛ ye mun de ye? France ka politique kɔlɔlɔ jugu. Nin bɛɛ ye mun de ye? Depuis denkɛ a tɛ ka peuple tchadien lamɛn, a bɛ ka France de lamɛn, a bɛ ka Macron de lamɛn. France bɛ k'i ɲɛ ci. Depuis denkɛ bɛ ka ko o ko kɛ France bɛ k'i ɲɛ ci a kan. Hali population civile bɛ ka sali min kɛ, an ma France ka discours mɛn ka bɔ k'a condamner. Population civile bɛ ka sali min kɛ, an ma France ka discours mɛn ka bɔ k'a jira k'a fɔ k'u ma jɛn ni a baara ye. I b'a dɔn k'a fɔ ni France ka intérêt bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, France b'i datugu parce que bi Sahel kɔnɔ jigi fila tɛ France la ni Tchad tɛ. Ni Tchadiens bɔra France jigi kɔrɔ, depuis denkɛ ka bɔ France jigi kɔrɔ, ça c'est fini pour la France. O Barkhane ka ko bɛɛ de ɲagaminen. I ma opération Serval la, u kun force u jigi da force tchadienne de kan, u n'olu de ka na Mali la. Est-ce que y'a faamu? U kun ye début do fili la o, parce que u ye hakilina min do début la. Est-ce que y'a faamu? O tɛ dɔwɛrɛ, o de kun ye Mali tilali ye. Début yɛrɛ kun bɛ Mali tilali sira kan parce que a kun bɛ France ka hakilina de kɔ, a kun bɛ France ka idéologie de kɔ. Mais début ni peuple tchadien ŋaniya tɛ kelen dɛ. Peuple tchadien tile kelen ma a demandé Mali ka tila. Peuple tchadien tile kelen ma a demandé Mali ka bɔrɔtɔ, mais o kun b'o baara de la. Mais début kun m'a faamu ko tant que ni France bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, tant que ni France bɛ ka baara kɛ e ka jamana kɔnɔ, a noti diɲɛ don o don rébellion de bɛ wuli. Diɲɛ don o don i b'a mɛn ko terroristes donna e ka jamana kɔnɔ, wa n'i m'a mɛn k'a jamanaw la ko siya ko kɛlɛ wulila, i b'a mɛn ko diinɛ ko kɛlɛ wulila, a bɛɛ ye France ka manipulation n'a ka manigance de. O de la population wulilen, population y'a demandé ko président ka taa autorité u ka Barkhane ka dispositif min bɛ yen, France ka soldat fɛn fɛn bɛ Tchad k'u bɛɛ ka taa, population wulila de k'u tɛ France fɛ. Donc o de senfɛ an nana ka na mun de ye, i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka commencer ka tir kɛ à balles réelles. Mais an b'a fɔ population tchadienne, nous demandons à la population tchadienne vraiment de résister, de continuer le combat, de ne jamais abandonner. La victoire est très proche, elle est certaine. La France va partir. Vous aurez vraiment une république du Tchad démocratique, laïque, qui sera vraiment développée, dont les ressources minières ne seront pas exploitées par la France. Donc, elle continue avec Baramina, elle continue avec Kelemina, à Canada, dont tant que France m'a menan tchekata, parce que France est Afrique problème, France est poisonné, et c'est affamu. France est Afrique peuple, on a Wanoubi Gadoula. Et ne t'a dɔn, c'est-à-dire a ka ca siɲɛ 5 ye rébellion mina ka na Tchad tɔrɔ, u dun u b'a présenter ko l'armée tchadienne est la meilleure armée Sahel kɔnɔna la, mais en réalité ne de b'a fɔ aw ye n ko tiɲɛ tɛ, France ka manamanakan de don, galon de don, u bɛ ka galon de tigɛ. Donc n'u n'i bɛ jɛ la dɔrɔn u b'i ka armée sangalama kɔrɔ ta, mais en réalité tiɲɛ tɛ. Pendant que u bɛ k'i ka armée sangalama kɔrɔ ta, i bɛ taa sɔrɔ i ka rebelles, i ka opposants u bɛ ka marifa don olu ma duguma. U bɛ marifa don olu ma duguma mun na? Parce que don min na ni e banna u ka fɔta ma, pour que e ka sɔn u ka fɔta ma k'i obligé, u bɛ girin ka marifa di i ka rebelles ma, olu ka commencer k'i attaquer daminɛ. Donc n'olu y'i attaquer daminɛ, e affaiblitɔ la France bɛ sɔrɔ ka na a ka dɛmɛ proposer. N'a ka dɛmɛ proposer, i kun banna a ka fɔta min ma dɛ, o fɔta a bɛ segin ka o bila sur la table. I b'a ye i bɛ segin ka sɔn o fɔta ma. Il me semble, n'aw hakili b'a la, dans les années 95 nous environ, rébellion do kun bɛ ɲini ka Tchad palais minɛ, depuis kelen de kun bɛ yen. Rébellion kun bɛ ɲini ka Tchad palais minɛ, o y'a sɔrɔ Tchadiens kun banna France ka fɔta ma, o kun banna ka accord de défense renouvelé. A fɔra ko rébellion ye capitale minɛ, k'u bɛna palais présidentiel minɛ, Déby a été obligé les mains derrière le dos, Déby obligera, est-ce qu'il y a faamu, ka accord de défense signé u ni France cɛla la. Bon, a denkɛ min nana, yani Déby bɛ sa, Déby kun nana ye k'a fɔ tant que ale bolo bɛ France bolo, wallahi Tchad tɛ se ka lafiya, Tchad tɛ se ka suma. O de la Déby kun ka ko labanw na, a kun bɛ fɛ k'i yɛrɛ ta ka bɔ France bolo, a kun bɛ fɛ ka France bila touche la, ka baara kɛ ni patriotisme, mais o y'a sɔrɔ c'était trop tard.
o y'a sɔrɔ c'était trop tard donc o de la min yɛrɛ b'an dabali ban debi denkɛ e nana fanga la fɛn min ye e fa faga e m'a ɲini k'o dɔn debi sara circonstance min na e m'a enquête ko la debi taara tacogo min na e m'o ɲini k'o tacogo dɔn e bɛ ka continuer e ni français bɛ ka baara kɛ alors que e fa bɛ taa wagati min na o ni français kun man di o ni français kun tɛ terme ɲuman na donc peuple ye nin bɛɛ de ye ko nin ye janfa de peuple y'a ye n'u tora nin na non seulement u ka rébellion tɛ ban san o san est-ce que y'a faamu France b'u ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ ka taa n'a ye wa i b'a ye k'a fɔ tuma bɛɛ conflit ethnique conflit communautaire i b'a ye k'a fɔ o de bɛna k'a jamanaw kɔnɔ o de la population bɔra u ko k'u tɛ dun donc an ɲɛ bɛ u bɛ ka tiri kɛ population civile kan an kɔni an dalen bɛ min na ni CPI ka kan ka enquête kɛ u ka kan ka taa enquête kɛ Tchad ye ka population civile faga les mains nues u bɛ ka bɔ pacifiquement ka demander ko yɛlɛma ka kɛ n'u ma sɔn o ma ni mɔgɔ o mɔgɔ ye tiri k'o kan militaire ka tiri k'o kan moi je pense que CPI ni baara b'u la u ka kan ka a layɛ bi an bɛ wagati min na ka ni auteur ninnu ɲini k'u traduire en justice mɔgɔ o mɔgɔ ka d'a ka tiri kɛ peuple tchadien kan donc anw bɛ yɔrɔ min na anw ni peuple tchadien an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo anw bɛ yɔrɔ min na anw ni peuple burkinabé bolo bɛ ɲɔgɔn bolo peuple guinéen an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo peuple nigérien an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo peuple ivoirien an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo anw ni dirigeants de bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ an bɛ se ka kɛ an tɛ dirigeants ka politique fɛ mais peuple mana wuli combat o combat la an b'u dɛmɛ u ka combat la wa peuple tchadien a k'a dɔn vraiment vous avez notre soutien que le peuple tchadien sache que vraiment ils ont vraiment le soutien du peuple malien. Nous allons les soutenir vraiment jusqu'au bout. Nous sommes déterminés à les aider, à les accompagner jusqu'au départ définitif de la France sur le territoire tchadien. Donc, vous pouvez comment maintenant ou qu'on a résisté et ou qu'on a reculé à comment on a là. Donc, au temelengo, à m'en profiter quand un conseil fana dit Assimima. C'est-à-dire, jamana begata tagachogo dola Assimim barao kaime majado be barala ou ti dore. Bila côté se ou tungaraba a kuma fo, il faut travailler avec les forces du changement. Amega e mogo munu mega ou deme mogo munu mega shuni clé ka gloki bo ku yera fra awye ka barake awye amega e à chaque fois ni jamana ko ba obe aba e ka fo olu be ka bla l'écart olu be ka écarter alors qu'il y a des intellectuels vraiment parmi eux parce que transition bi am wakati na abega anjoro c'est-à-dire angana son transition ngake iko ibeka ka transition angana son transition ngake est-ce qu'il y a famu iko atete nunu ya ke chogomena au transition c'est-à-dire anga aklito anga peuple ka intérêt là les forces du changement présent à ladje anuka barake anuka collaborer amna le do période de turbulence badene kono par exemple constitution kurami na borata madja do bala aya soulien ni constitution iba e ka fo et akanga vulgariser ni constitution kanga expliquer akanga domo akilla est-ce qu'il y a famu donc au sein fait mo djumé me seka o barake o fort du chaimane wa alnia constitution problème kera akonala alnia madje chaman kera akonala parce que les acteurs du changement olumaye constitution konala c'est-à-dire anga jamana fait décentraliser c'est-à-dire fin ben monopole kanata est-ce qu'il y a famu ka to mo kelenga niveau là ou bien mo damado ga niveau là anga ko daile vraiment fort du changement ou ku yera ye ko konala en même temps opérateur économique ou fana be ka fo ku be ka exclure na do ye baroke iba ye ka fo ou be ka fo ku be ka exclure ni ataka laje jamana marché ko la donc jamana marché be ka centraliser mo damado na anga laje est-ce qu'il y a fam étape c'est opérateur économique fait mais malien fait qui se ka na ni minaw yo il se ka état ka barake o état kana mo bo mo la sans distinction état ka laje est-ce qu'il y a fam ka be demain ka be bla sur le même pied d'égalité parce qu'on nous de reprocher ibekala un cercle fermé donc au cercle fermé ni kunto au corner là iba e jamana ko kunte sara et là et da kunte do jamana ko la et te jamana marché soro et c'est avant mais ni ataka laje mogo be jamana kono sans distinction et c'est avant et ni e fereke o tigila mogo ka barake ni be mim se kana ni minami mim se ka doni minami ka ke libre concurrence mim se ka bara minge ka marché centralisé décentralisé ka di bema aka cha ala fe iba ye et mangam senin te cha iba ye kuma fa be fanga ko kuma ina iba ye chama me bo ala donc ne be mi fo présent
aka lajɛ aka entouré ni révolutionnaire ye aka lajɛ mɔgɔ minnu n'u ye combat daminɛ bila côté kabiri transition in daminɛ fo ka se bi ma aka lajɛ a n'u ka collaborer c'est-à-dire n bɛ fɛn dɔ fɔ quoi o mɔgɔ minnu ye combat kɛ pour que changement ka na i b'a ye olu tɛ se ka u sigi ka jamana tiɲɛtɔ la ye olu tɛ se ka u sigi ka jamana bintɔ la ye olu tɛ se ka u sigi k'a fɔ ko jamana bɛ ka taa direction kolon na olu bɛ jamana dɛmɛ par patriotisme mais mɔgɔ kura nalen minnu n'u bɛ ka gɛrɛ fanga la mɔgɔ kura nalen minnu n'u y'a ye sisan kow ɲɛna u bɛ ka gɛrɛ fanga la n kɔni bɛ min fɔ a y'a lajɛ a ka ko kɛ ni hakili ye a y'a lajɛ a ka ko kɛ ni hakili ye a kana sɔn frustration ka gagner parce que ne bɛ min dɔn frustration bɛ ka commencer ka na wallahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ye frustration bɛ ka commencer ka na an kana sɔn frustration in ka yɛlɛ parce que an bɛ période dɔ la pour que transition ka ɲa état mɔgɔ bɛ transition mɔgɔ bɛ l'effort du changement mɔgɔ bɛ k'i bolo di est-ce que i y'a faamu mɔgɔ kariya ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana in soutenir bi état mɔgɔw b'u la plus que jamais an kana sɔn frustration ka rang gagner parce que bi an bɛ wagati min na frustration bɛ niveau dɔw la ne tɛna kuma mais je sais que autorités u yɛrɛ bɛ a kalama u ka solution ɲini frustration in a kana généraliser quoi n'a tora ka généraliser wallahi a maɲi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ Asimi ye n bɛ ka frustration dɔ bɛ dugu ma mɔgɔw bɛ ka dimi dugu ma découragement dɔw bɛ ka na u kana sɔn a frustration a n'a découragement a ka taa ɲɛ wallahi n'a taara ɲɛ a maɲi fanga in ma donc Asimi yɛrɛ a ka recherche kɛ dugumala la a bɛ bɔ a ko caman kalama n bɛ min dɔn tant que ani fort du changement bɛ ka baara kɛ wallahi transition in i b'a ye a bɛ taa ɲɛ diɲɛ don o don de mais a kana sɔn a dɛmɛbagaw ka décourager parce que i b'a ye tuma caman Asimi dɛmɛbagaw ni min ma taa kaso la u bɛ ka problème sɔrɔ ou bien i b'a ye u bɛ ka persécuter yɔrɔ wɛrɛ surtout caman bɛ u ka vie bɛ danger la u ka vie risquée la u ka vie bɛ danger la i b'a ye an bɛ wagati min na je sais pas n'o ka sɔrɔ transition mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'a dɔn en même temps n bɛ segin a kan a ye ko décentraliser a kana ko kɛ est-ce que y'a faamu mɔgɔ damadɔ ka ko ye a ye ko décentraliser bɛɛ ka se ka fɛn sɔrɔ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la opérateur économique mɔgɔ n'i bɛ se ka baara min kɛ i bɛ se ka ko min kɛ a y'a di o tigilamɔgɔ ma c'est-à-dire système de monopolisation ne yɛrɛ b'a contre de la fɛn monopole kana ta ka di mɔgɔ si ma c'est-à-dire mɔgɔ n'i bɛ se ka min kɛ a ye o tigilamɔgɔ bila o ka o baara kɛ i b'a ye jamana bɛ lafiya sisan jamana bɛ nɔgɔya sisan salamu alaikum nin ye ne ka conseil ye n tɛ fɛ ka don ko détail la mais je sais que n bɛ ka min fɔ ni Asimi y'a mɛn a b'a dɔn kan bɛ min ma salamu alaikum